ngana manga kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko jama sunzun ani bajama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori ko likuru marakuru kono don ko koli jurumani koli barama danso ko ni ko hotep ni joni tuma damarka josbati ka urki ka bamaka tama kumala ya badin ka no ka degede kuloto imotab dumia on ni senanga mission mandi kono mission na intitulé ko sondon la nature anga sunku yininga ka sunku yininga okrodore ka ayra yininga ka sunku yininga okrodore ka lamini yininga wala sa ambe foli dan karma obama ka sarga do anga bi borokono karma ayini tuma ama kuloto imotab dumia yera ni tuma mba anga lame jokulu ba fo mba fo ngul ni jow ni sene ko damarka josbati ka urki bamba ka toma ayo karma foli temene ko o donga kuma na insecte do kan ne bu bagaw ye do ko bagaw mo ko chama nya foli ke ka ka fo vraiment akara kalamba yo bolo bo angolo fion fleur bo on ya yere de mona o ye abi foti zanala ko kemenene re kafsane fo menene ko yani kishi jeire kino jeira bo école coloniale mun na fa c'est-à-dire o ya on kepiro kewde o ya on ke brututu ya lawde c'est-à-dire anya me amba la kale anya sebele amba la kale mais on yere ka miri nanga nyinini ani on yere ka kenechien o joro tanga jati dola ba ori kama mbi ko kamba ke ayrela ka ke moye ka ayrela donc ibaye modo buka diplôme barandi nga kene jalanka olu buka une autorité walma titre mo revendiquer ni u korbo doni na kene jalanka ko nyafi yewtise nga olu be fe mo ka continuer ka son amakolu de ba donc donc au faux experts ou faux spécialistes ni o yere na chama ne kel no golo fina fa ore kama ambi ya me doni ko jabana donc doni bisikire be me doni yerete doni bagala de wode be me doni kala yere o kado corona o kado donc munum be ka yerlo bawdi ka chani ko do nawe do ode kama note corona se ka chaya yoroshiko yoroti nyasuma corona ti chaya yoroshiko yoroti uruki ka développer ore kama ko doni ne essayer ko doni ti sur hakili se baga ko doni conflit ko de uruki doni conflit o de développement donc voilà en tout cas nya foli fin fabike mobi apprécier ko sebe mobi bolo korto ke amiti mo aji uchamo ni fon soro lu betere ze kanko yi donc a fin fabi fo mobi mun ba korobo ka anafaw ye kana o shiri oke wa kala mun be di iba fo don bu baga kula nya foli chamo kera réaction chara ere di mo do were ye spécialiste yo lu ko chana o lu tintini be don ala bon abike chodi la émission do laini odi sadiranga bo chorokolia en kono to ka chorokolia en kono anga bo arabu ka yerlo baya kono anya golofione sadri e golofin yele na folo inte joro inte ika togo inte sadri ere ika valeur brute ce que tu vaux vraiment ils sont connus bako ibe mundo ebise muna keneka kasoro na folo te join ibi somma ibi bamma kasoro joro te join ibi somma ibi bamma kasoro to te join ibi somma ibi bamma voilà odi yere quoi donc c'est ce qui compte pour l'Afrique donc la émission est là inodé donc la amena kuma insectivoro kambi donc ibi idado insecti ntokola anga soroka dofo uma kutuka wala ambi bolo onyengal jaranye ani okuma la sen nu etain ambe ka sungun koloshiri ambe ka miri daka kan hakli ka labara sungun yoro jume an yere be mina ni an yere dodi do bon o yoro de la mo kan ka kata don quoi patience de no e ki munyun ka sabali dusumajo yere kole ne ka kla ka tuma korobona e fana ka kenyina ka ke sanwre ka ke o kofetuni ka ta ni bi tagale ba koloshi ka taga o te mo chama de la tuni o de nana to an yere nana ke ina fo ye fe mu fo sambe wale wore o de talaje ka wale wore o tafo et puis yawo ya yere ya de nyonte tawo ta yere ta de nyonte o de barabe ka ke bon yiri ni yiri uta ka fene monta ibina soro fendo be ano na nya kuma fo mo be soro ku miri daka
o kɛra Bubakar ta ye sisan tuguni fɛn ɲɛnama fila wɛrɛ bɛ yen an b'a fɛ ka o kuma wuli k'a wuli cogo di an b'u tɔgɔ fɔ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ u b'an ka sigida de la u b'an ka ɲɛnamaya de la u b'an ka sunkun de kɔnɔ tilemani na an bɛ ka fɛn dɔ mankan mɛn a bɛna sigi ni tile de kalayara i b'a mankan mɛn ko kiin mɔgɔw b'a miiri ko gɛrɛn don quoi gɛrɛn tɛ o ye tileba de ye u b'a fɔ o de ma tubabukan na ko la cigale bon tubabukalan nin senfɛ u yɛrɛ ye récitation dɔw dege mɔgɔw la ko la cigale et la fourmi. Bien sûr, Fontaine, Jean de La Fontaine ka fabulu dɔ yɛrɛ bɛ yen o kan donc yɔrɔ nous savons que ale ka fabulu ninnu ye farafina ziiriw ni ale nana farafina de ka farafina ziiriw ta k'a kɛ fabulu ye ka tɔgɔ sɔrɔ a la donc o de kama a fabulu ninnu n'i y'a kalan enseignement minnu b'a kɔnɔ a bɛɛ ye an ka mɔgɔya yɛrɛ kalanw ye an bɛ minnu fɔ an sen fɛ kuma bɛɛ kosɛbɛ donc la cigale ale de bɛ mankan ci tilega fɛ fo tilema dere tile kalayalen kojugu dɛ ale de bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ yiri la a kɛlen i b'a fɔ dimɔgɔ belebeleba de a bɛ n'i sigi a bɛ n'i mankan bɔ ni mɔgɔ min bɛ sunkun tirinili la sa i bɛ mankan nin ta i bɛ se ka tagama i bɛ taa ɲini i b'a ye i b'a sigilen sɔrɔ yiribolo kan a kɛlen i b'a fɔ dimɔgɔ belebeleba k'a bonya ka dama tɛmɛ a ka bon ni tɔn dɔw ye o de ye la cigale ye an b'a fɔ de ma ko tileba a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na parce que ni tile kalayara de ka se a dan ma ale bɛ sɔrɔ ka bɔ k'i sigi a filanan ye min ye sisan o fana b'o mankan ɲɔgɔn bɔ dɛ mais o ye sufɛfɛn de ye ani sumaya bɛ dugukolo yɔrɔ min na jida kɛrɛfɛ i b'a ye ale bɛ bɔ ni samiyɛ nana ni jiw sigilen don ni binw jukɔrɔla sumalen ni furabuluw tolilen don n'an b'ale wele ko ngɛrɛni dɔw b'a fɔ ko ngɛrɛn n'an ko ma tubabukan na ko le grillon b'a fɛ mɔgɔw ka nin tɔgɔ fila da ɲɔgɔn kɔrɔ dɛ kelen ye tileba ye kelen ye ngɛrɛni ye voilà parce que dɔw b'a bɛɛ kɛ kelen tileba o de ye cigale ye gɛrɛn de ye grillon ye tileba in de bɛ sigi yiri la tile mana gan ka kasi o ka kasi wa a tilemafɛ la de la fana a bɛ fɛn kosɛbɛ voilà mais dɔ in ti tile funtu tile gandere fɛn t'ale donc o de ye gɛrɛn donc o la cigale in i bɛ se ka jumɛn fɔ an ye a mankutu la ani a symbolisme yɛrɛ tileba nin mɔgɔw kana pressé u yɛrɛ ma u k'a ɲini k'a ye an bɛna ja bila mɔgɔw k'a dɔn ale bɛ wele ko la cigale ale bɛ mun de kɛ ni tilema nana kɔgɔ sisan ale de bɛ yɛlɛ yiri la k'a sigi ka kule n'an y'a fɔ fana ko ka kule o ye kuma n'a fɔ cogoya de ye bari an b'a mankan de mɛn a b'a fɔ kin mais kulekan yɛrɛ tɛ dɛ ale mana kɔgɔ ale b'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ dugu jukɔrɔ fɔlɔ ntumuya la i b'a fɔ ko sɛ kɔgɔ ninnu bɛ cogo min na n'u b'a fɔ ma ko larve en forme de larve ale b'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ n'i ye nin fana ta i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw ye tileba ni sufuyaw jate diɲɛ ɲɛfɛ dɛ ka se 300 ni kɔ de ma 300 ni kɔ grillon u façon ka ca awɔ sous espèce mais n'ale bɛ dugu ma ale bɛ kɛ ntumu de ye a bɛ wo de bɔ ka boli dugu jukɔrɔla la quoi i b'a fɔ bubagaw b'a kɛ cogo min na bubagaw ka tonba bɛ yen mais ale ta tɛ yen ale ta ye u bɛɛ b'u dan ma kan u bɛ to ka wo bɔ ka taga quoi ni cigale ni tileba ye fan da sisan nɔ a bɛ se ka se fo den 100 ni kɔ ma olu bɛɛ de bɛ kɛ dugu jukɔrɔntumu ninnu ye quoi u bɛ taga u dan ma nka mɔgɔw kana jate ko n'u bɛ dugu jukɔrɔ k'o bɛ wagati dɔrɔn de kɛ ko ka bɔ dɛ nin bɛ san caman de kɛ dugu jukɔrɔ dɔw ko ka se san 17 yɛrɛ ma fo ka tɛmɛ san 20 cigale in tileba in a bɛ se ka kɔrɔ k'o hakɛ sɔrɔ parce que a bɛ mun kɛ dugu yɛrɛ kɔrɔ o kɔrɔ de ye an b'a fɔ ma bagan minnu bɛ hiberner yɔrɔ hibernation bɛ fɔ nɛnɛma yɔrɔw de la bagan minnu bɛ fɛngɛ ka hiver la tɛmɛ mais ninnu bɛ taa ye c'est à dire ninnu bɛ sanw kɛ u bɛ balo yen de ka san 10 ni kɔ jan san 7 san 17 k'o kɛ dugu kɔrɔ k'o kɛ dugu jukɔrɔ yiriw liliw ni ɲɔgɔn cɛ et puis u bɛ wo de bɔ ka taga yɔrɔw la quoi i b'a fɔ bamanankan na yɔrɔ min na ko tunneliw quoi i n'a fɔ sisan nɔ yiri dɔ jɔlen filɛ ni tile b'a ye fan da a la sisan nɔ o mana tɔrɔ yɔrɔ min na o bɛ jigin dugu la dɔrɔn a bɛ tɔrɔ quoi n'a tɔrɔla ka kɛ i b'a fɔ ntumumisɛnninw u bɛ wo de bɔ ka taga san caman de kɛ samiyɛ caman de bɛ na dɛ nin bɛ dugu jukɔrɔ n'a nana kɔgɔ sisan de sa k'a fɔ a yɛrɛ ɲɛ bɛ a ka tuma ban wagatiw la ale de bɛ sin ka yɛlɛn sanfɛ ten
n'a yɛlɛla sanfɛ fɛn fila don musomanw de bɛ fanda cɛmaw bɛ weleli kɛ i bɛ cɛmaw de ye ka weleli kɛ an yɛrɛ ka weleli donc a cɛman ninnu de bɛ kule olu de bɛ kasi musomanw tɛ kasi awɔ olu de bɛ kasi nka n'i ko ko kasi ni kule ninnu i bɛ da ko kuma de fɔ o tɛ dɛ nin kɛrɛ fila la mɔgɔw ka lajɛli kɛ kɛrɛ fila la fɛn falakafalakanin dɔ de bɛ na yan dɛ dɔ in de bɛ o layɛrɛyɛrɛ quoi o de yɛrɛyɛrɛ kan ye mankan min ni mɔgɔ b'a mɛn ni an bɛ mankan ni nɔ minɛ ka taa tile b'a yɛrɛ ye dɛ o de y'o mankan ye u ko k'o fɛn nin bɛ yɛrɛyɛrɛ quoi miniti kelen kɔnɔ quoi n b'a fɔ miniti kɔnɔ cogo di misɛn kelen kɔnɔ a bɛ se ka ba naani gosi ya yɛrɛyɛrɛ ko ba naani o girigirigirigiri nin dɛ o de laban bɛ misɛnya ka kɛ girigi fo mɔgɔw b'a nɔ minɛ ka taa a yɛrɛ sigilen tabakunba ni gelesu ninnu ni nɛrɛsu ni fɛn ninnu bolo kan i m'a ye bon o kɛkun fana o kɛkun ye mun ye dɛ o kɔrɔ ko ale si tɔ de man ca minɛ ale si tɛna tɛmɛ dɔgɔkun kelen kan donc ale b'a ka ambiance bɛɛ kɛ k'o ban quoi c'est comme si ni si bɛna dɔgɔya ale bɛna a yɛrɛ ambiance fɔlɔ a bɛna a yɛrɛ ambiance ka sɔrɔ ka sa quoi a bɛna a yɛrɛ ambiance fɔlɔ ka sɔrɔ ka sa bon o dɔgɔkun kelen ni ka se dɔgɔkun fila ma dɛ ale cɛman in de bɛ muso ɲini sisan ka jɛw fɛ ka sɔrɔ ka fan da teliya la bari o kɔrɔ k'ale si tɔ y'o de bon n'a nu ye muso sɔrɔ o ka fan da dɔrɔn a yɛrɛ b'a dɔn o y'ale ka ko bannen donc ale bɛ sɔrɔ ka sa muso nin fana bɛ jigin ka fan da ka sɔrɔ ka sa o denw de bɛ sɔrɔ ka don dugu la sa kɛmɛ caman ka sɔrɔ ka u ka tumajan baara daminɛ k'u ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ san kelen san fila san tan fo ka se san 20 ma a dɔw bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ bɛ tɛmɛ o kan ka sɔrɔ ka na kɛ nin cogo in na tan n'an b'a fɔ ko tile ba sisan ale sina bɛ yen ale sina bɛ bɔgɔmayɔrɔ la ani jimayɔrɔ la ani o bɛ bɔ sufɛ de an b'ale k'a fɔ k'ale ye n gɛrɛn ye ni tile ba kelen ba i b'a fɔ dimɔgɔ tile ba in bɛ folo bɔ fana n'est-ce pas a bɛ folo bɔ a bɛ folo min bɔ o ye muso de bɛ na ka sigi a sun na ka folo bɔ o kɔrɔ sisan nɔ a fila bɛ yɛrɛ quoi bari a fan de larve de bɛ yɛlɛn quoi ni larve nana yɛlɛn a bɛ kɛ kokɔn de ye san a b'i to de la san nɔ ka ja yiri la ni tile bɛ ka kalaya a mana ja yiri la o de bɛ wolo sisan nɔ i b'a ye sisan o folo de bɛ bɔ a bɛ bɔ de kɔnɔ k'a sigi yiri o la dɔ in fana bɛ musoman fana bɛ sigi o yiri la kuma dɔ la u b'u pan ka taa o sigi yiri wɛrɛ la ka sɔrɔ ka mankan daminɛ ni ka sɔrɔ ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka fan da quoi a bɛ observation directe de don i b'i muɲu ka nin fɛn nin kɔlɔsi sunkun kɔnɔ i b'a faamuya k'a fɔ ko n gɛrɛn tɛ dɛ mais tile b'a folo de bɛ yen i m'a ye ale folo b'i n'a fɔ sisan nɔ i b'a fɔ ko a folo ma fara bɔ donc dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko a sigilen mɛ k'a tɛ bɔ a nɔ la k'a salen jalen don o tɛ dɛ o y'a folo de ye i m'a ye donc sisan ale y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ dugu jukɔrɔ ka sɔrɔ ka bɔ ka n'i sigi yiri la ka cɛ bɛ donc k'a yɛrɛ ambiance ka sɔrɔ ka accouplé ka sa u fila bɛɛ bɛ sa parce que ni muso fana ye fan da o fana bɛ sa donc u fila bɛɛ bɛ sa o de an b'a fɔ de ma ko la cigale ale de sina ye ngɛrɛni ye sisan n'o ye sufɛfɛn ye min bɛ tila ka kɛ yiribulu ɲiginɛw jukɔrɔ ani faraw jukɔrɔ n'i y'u kɔrɔta dɔrɔn i b'ale finman ye u fila bɛɛ kelen mɛ i b'a fɔ ntɔnladege ni dimɔgɔ ladege bon ale finnen de don f'a bɛ yelenku dibi la n'i ye tɔrɔsi jɔ a la i b'ale et puis gereni fila b'ale la a gere ka jan fo ka tila k'a sulu kan donc o de ye ngɛrɛ ye finman ye quoi ka tila ka ngɔli k'a la i b'a fɔ ntɔn ngɔli bɛ cogo min na bon ale fana mais ale kɔni tɛ si sɔrɔ i b'a fɔ sigale i b'a fɔ tileba bɛ si sɔrɔ cogo min na parce que ale ta ye u b'a fɔ cogo di sɔmiyɛ ni tilema yɛlɛmali la quoi u bɛɛ bɛ wuli samiyɛ ni nɔnɔ ni furabulu nana nɔgɔ ka o jukɔrɔla magaya olu bɛ kasi su fɛ i m'a ye anw bɛ tɔrɔsi ta k'u fila bɛ ɲini tile fɛ an bɛ dɔ ni mankan suwi ka taa sigilen sɔrɔ yiri la an bɛ ngɛrɛn fana ɲini su fɛ ni tɔrɔsi ye k'ale sɔrɔ kuma dɔ la yɛrɛ a bɛna yelen nɔfɛ i m'a ye donc nin fɛn ɲɛnama fila bɛ yen ngɛrɛn ani tileba mais sisan an ye nin ye ko dɔ ye sufɛta ye dɔ ye tilefɛta ye dɔ bɛ dugu jukɔrɔ dɔ bɛ fura jukɔrɔ mankutu jumɛn wɛrɛ b'o la an bɛ se ka min fɔ o la o ye ningɛlɛya de ye kuma dɔ la yɛrɛ mɔgɔw b'a fɔ ko i b'i ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ sutura la ne bɛ mɔgɔw dɔn minnu bɛna tile b'a ɲini suturako de la i ka ko bɛɛ bɛ kɛ du sutura la gundo kɔnɔ i ka furu kɔnɔ gundo kɔnɔ i ka baarakɛda la
ka fa a kana kɔgɔ quoi an b'a fɔ ko sa dogolen de bɛ kɔgɔ voilà mais tile b'a ka symbolisme o sira kan c'est-à-dire o ka bon hali ni sa ta ye o sira in kan parce que ale bɛ san caman yɛrɛ de kɛ ka mɛn kosɛbɛ c'est-à-dire ni ale ye kɛnɛ kan o b'a sɔrɔ vraiment a sera kɛra a kɔgɔra ka se accouplement niveau la donc o la ce symbolisme là c'est vraiment fort parce que c'est-à-dire ka ko kɔgɔ ka sɔrɔ k'a labɔ ko bon a bɛ résistance fana yira ko gundoma o tiɲɛ ka gɛlɛn dɛ bari a dɔɔnin tɛ yɛrɛ mɔgɔw fɛ i m'a ye ale b'a ka ɲɛnamaya bɛɛ de kɛ an dun b'a dɔn k'a fɔ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ sisan mɔgɔw san 60 san 80 san 100 yɛrɛ nin kɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko caman bɛ yen nɔ an mana kun bɔ dɔrɔn a bɛ tiɲɛ nka n'a bɛ labɛn gundo ni sutura la i bɛ taa sɔrɔ o tiɲɛ ka gɛlɛn fo n'a lana kɔgɔ bon tile b'a bɛ minɛ k'o baara kɛ mais tile b'a yɛrɛ a ɲɛciba yɛrɛ ye min ye o ye dugukolo o de ye dugukolo kan ye parce que ale bɛ dugukolo a bɛ tunnel minnu bɔ fiɲɛ de bɛ don dugukolo kan an y'a ye k'a fɔ ko fiɲɛdonyɔrɔ bɛ nton b'a la nka tile b'a ye min ye ale bɛ taali min kɛ san 7 a bɛ wo minnu sen a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ ye dugukolo de fiɲɛnen don ka tɛmɛ yɔrɔ tɔw ta kan a bɛ ninakili yɔrɔ sɔrɔ bon ngɛrɛn ta ye ka furabulu yɛlɛma ni ka nɛmama yɔrɔ tamasiyɛn yira mɔgɔw la i m'a ye k'a fɔ ni i bɛ ka nin fɛn fila kɔlɔsi i bɛ sunkun cogoya dɔ ye an b'a dɔn k'a fɔ nɛma o ɲininen don fɛn dɔ fɛ an b'a dɔn fana k'a fɔ ko tile ɲininen don fɛn dɔ fɛ nin fɛn fila bɛ sinaya yira an na ka tila k'a fɔ an ɲɛna an k'an ka sunkun kɔnɔfɛnw de jate k'an ka jaabiw sɔrɔ n'an y'an ka sunkun kɔnɔfɛnw sɔrɔ ka jaabi sɔrɔ a bɛ bɛn an ka tuma de ma ani an mago ɲɛ ko k'a fɔ ko foyi tɛ sunkun kɔnɔ min tɛ kɔrɔ dɔ di an ka kokɛta dɔ la ani an ka laɲini dɔ la nin fɛn fila ninnu olu ye o tamasere de ye voilà donc o de ye sigal ani grillon olu ka danfara min b'an bolo sunkun kɔlɔsili la kungoso yan nɔ voilà ayiwa hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ donc tile ba n'o ye sigal ye la sigal ka taa se ngɛrɛ ma n'o ye le grillon donc hakili la mankutu min fɔr'u la nin bɛ kalan bɔ donc o la an bɛ fili ka da yan ko yan man dɔgɔ kuma ti ban hakili b'a tɔ dafa triple hot tap ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko